Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. بل السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتنا سلمي أوكا رجو مدير رجو شند ara ulama fi din wal haya don ma akilna din la hani aw reka da madiya tabullo mimana ikaro ka fonga kinen sigira ni watina aw ka radio madika radio shonde ni jumodo boy konana kanu kam bam bismillah saw yambal makeni an karamo ye noye Ustaz Abdurrahman Ismail Dramé Ustaz Abdurrahman Ismail Dramé alifonate ma dugulini anna radio shonde ka sangani sanga ndanya nga wulil blama ka kana andeme akana faranka kan wati banu nyina maya banga wulili jabe ma Allah taala dira kana sara here chamana donya munu olu bala no donya fitinu nye ma Allah taala dira alaka donya alaka jidi alaka bara nunu alaka ke khalisan li wajhi subhanahu wa ta'ala alaka ngabara alaka na yira rasulullah alaka rastana ni rasulullah dem sanam fana bala Allah taala dem sene alaka dafa ka wire foka au barkada ni Allah taala sona bi wala mina munu fam kan sante singe o follante nyino ko odiye ko ere kunyere no ye as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka salatu ke ala kiraka nafajmu bala be muni nye jon fana ni Allah taala sona wati mana minke angarsige akli jigi mbuluma ani Ustaz Abdurrahman Ismail Dramé amena kana uda akulo ka biginilla. Ustaz Dramé, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Korofo fleni ambe kuma sigima don maw ye fen chamo fo kira masolila awre sigi chamana dilla ka kuma ka ga sangani wati ayre ka dinai ayre sharmu belebele do ye ambe nyo akli jigi ko la mo suka baraba ubuda rep se kam foni salatu ala nabi nafaka Ustaz Dramé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كرمكم موسى ينجن نغالي من كان سنة أنغا دولا ميس لموفو أمي ألو تعالى الدلي أونا لما بقوا بلا جلين فمنا فوبي على كان بلا جلين نفناي على كان بارك يتوقع نما على كون نغا ينبي إيرمي يانغولي بي على كي بولو ميكا باران على كي بولو ميكا باران على كا سنغرو تداني يرم على كا دون نفما دان بلا جلين أما لو تعالى دلي على كا جمانين باسي أي فاتيا من كلام على كا كيكا جمانين دايلة كهيرو دايلة جمانين كبيرون سباتي جمانين كجمانين فنغاو كوسي وببارا منون كونغا كودم وبارا إنكا على كا جمانين بو denga bela jelen ko amin ya rabbal alamin ala kira barka ko sallallahu ta'ala wa sallam bonon ko fe yin ngali mi ke no es salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ibe kuma salatu kan doron ibe kuma fengele ne kan o fe jumay nyuman sarali ni maye nyuman ke asara jumay
i kan ka sara ni ɲuman ye dɔrɔn salatu yɛrɛ a nakun belebeleba o ye nin ye c'est-à-dire ale ye ɲuman min k'i ye hali ni e ka sarali ma se o niveau la i k'i seko de ma yira kɛ salatu nakun belebeleba ye o ye e ye laɲini min fɔ sisan Allahu taala b'a fɔ an ye a ko hal jazaa'u lihsani illa lihsan yali ɲuman sara ye dɔwɛrɛ ye wa ni ɲuman tɛ ɲuman sara tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ni ɲuman tɛ alakira nana fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu ni maa min ye ɲuman dɔ kɛ aw ye ɲuman baara dɔ k'aw ye a y'a ka ɲuman a y'a dɔn a ye k'a sara a la fakafi'uhu a y'a dɔn a ye kana ɲuman to yen ten a ka tɛmɛ maa mana ɲuman k'i ye dɔrɔn i fana k'a sara ni ɲuman ye n'i y'a ye mɔgɔ bɛ tɔgɔ wele ko kafiri Allahu taala ye an bila kana diɲɛ na ala hinɛla na de ka ɲumanba k'an ye ala ko k'an k'a bato ale ma fosi wɛrɛ ɲini an fɛ baaraw la ni bato tɛ an k'a dɔn ko Allahu taala yɛrɛ ye masa kelen pewu ye ale de ye nin baaraba in bɛɛ kɛ adamadenw ko ayi ni min ko ayi a ko k'o tɔgɔ ko kafiri ni maa ye ɲuman k'i ye dɔrɔn i kan k'a dɔn de fitiriwale de ye kafiri ye ala an ka sigidaw la dɔ bɛ a bɛ ɲuman kɛ kojugu a ka ɲuman sara tɛ juguya ye du kɔnɔ dɔ bɛ a bɛ ɲuman kɛ du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ye mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bilalen don ale de la a ka ɲuman sara t'o fitiriwaleya ye a man ka k'o ye ayi a man ka k'o ye a kan ka kɛ jumɛn ye a b'a dɛmɛ a ka baara ɲuman k'a de n'a y'a bolofɛn tiɲɛtɔ ye a b'a dɛmɛ bolofɛn in kana tiɲɛ bari ale bɛ ka dɛmɛ min se aw ma sigida la o de ye ɲuman ye parce que o ɲuman ninnu fana min bɛ kɛ Ustaz Darame ye i b'a sɔrɔ kuma dɔ la ni tigilamɔgɔ ni ala y'ale dusukun fɛrɛ ka ni ɲuman walew kɛ o kɛli o bɛ maa dɔw tɔɔrɔ o bɛ maa dɔw tɔɔrɔ o ye wajibi de ye o tigi a bɛ minnu tɔɔrɔ olu tɔgɔ bɛ wele ko hasid hasidi kɔrɔ ye jumɛn ye hasidiya ye nasugu 3 kelen o sen bɛ bɔ hasidiya la o bɛ kɛ nata ye karisa ala ni ɲɔgɔnna bɛ karisa bolo ala o ɲɔgɔnna di ne ma n ka se ka baara ɲuman kɛ n'a ye u b'a fɔ o ma ghibta i n'a fɔ ale tacogo awɔ i n'a fɔ ale yɛrɛ tacogo karisa bɛ sigida la sigida maa o maa mana n'i ka kungo ye a b'a ka wari don a la sɔni sigida mɔgɔw yɛrɛ ka kuma n'a y'a mɛn ko kungo bɛ min fɛ yen a bɛ ɲuman k'olu ye dɔw bɛ sɔrɔ sigida la i b'a sɔrɔ olu bɛ bila a kɔnturu la u b'a fɔ ala karisa bɛ ka nin baara ɲuman min kɛ nafolo in yɛrɛ bɔ a bolo pewu i k'a di ne ma o ye hasidi la ɲuman ye o ye hasidi la ɲuman ye hasidi la juguman ala karisa nafolo min b'a bolo a bɛɛ tiɲɛ ne kana sɔrɔ ale kana sɔrɔ an si kana sɔrɔ o de hasidi la juguman ye Allahu taala ko ala kira ma qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad tanga ɲini ka bɔ hasidi tɔɔrɔ ma kuma na n'a ye hasidiya da kɛnɛ kan ko ala kira ko de o kuma ni maa min bɛ to ka nin kɛ ala ye ala kira tanga cogo min na ka bɔ hasidiw tɔɔrɔ ma bari ala kira nana ni ɲumanw na belebeleba de ye sɔnni an ka don kuma kɔnɔ k'a to makan a ye makankaw a ye bɛɛ bonya a ye bɛɛ dɛmɛ a ye ɲuman kɛ bɛɛ ye a ka juguman ma se maa si ma n'i ka nafolo kalifala la a tɛ dɔrɔmɛ t'a la a kalifala la k'a to fini min kɔnɔ a b'a d'i ma o fini kelen kɔnɔ anw bi mɔgɔw tɛ so la dɛ n'i ka bagan d'a ma k'a k'a gɛn bagan a bɛ segin n'a ɲuman de ye ka n'a d'i ma tɔɔrɔ t'i ka bagan sɔrɔ n'i ye layidu fɔ a ye layidu a t'a bɔrɔtɔ fiyewu ne ye ɲumanw na belebeleba ye ka ɲɛsin sigida mɔgɔw ma bon sisan ale nana ni diinɛ min ye o diinɛ de ka bon n'a bɛɛ ye o diinɛ ye jumɛn ye o de ye maa bɛ don alijinɛ la ni fɛn min ye ala kɛra nan'o di maaw ma o waati y'a sɔrɔ ale juguyabagaw bɛ yen a bɛ ka na ni fɛn min ye nin ye hɛrɛ ye an bɛɛ ma ne nin ye fanga sɔrɔ est ce que an ka bonya tɛ tiɲɛ wa o tuma an ka ala kɛra bɔ bonya ko in yɛrɛ la u ka kafiriya sɔrɔla tan olu ka hasidiya kɛra tan cogoya la ala ka ala kɛra yɛrɛ faga pewu olu kana hɛrɛ sɔrɔ olu minnu ye arabuw ye mɔgɔ wɛrɛ kana hɛrɛ sɔrɔ a la ninnu ta hasidiya bonyana kojugu ala ko k'a ka tanga ɲini o fɛ a fɛ ka bɔ o hasidi ninnu tɔɔrɔ ma a sabanan an ko ye ghibta ye ala karisa bɛ ɲuman kɛ maaw ye a ta ɲɔgɔnna di ne ma ne fana ka se ka ɲuman kɛ ala karisa ye dɔnniba in sɔrɔ
abe su jona ye nafila la abe mɔgɔw kalan n'a ye ala ne yɛrɛ sɔn don na n ka se ka su jona ye nafila la n ka se ka maaw kalan a la n ka se ka ɲuman kɛ maaw ye n ka se ka maaw ladɔnniya n ka se ka maaw yamaruya k'u bila ɲuman baara kɛli kan ko nin ye ghibta ye k'a sɔrɔ i m'a ɲini ale ta ka bɔ a bolo i m'a ɲini a ta ka bɔ a bolo ka d'e ma i m'a ɲini a ta in ka tiɲɛ pewu a bɛ fɔ nin ma ghibta o tuma ala kɛra ko ni maa ye ɲuman k'aw ye k'a k'a sara ni ɲuman ye a ko n'aw ma se k'o kɛ dun fa in lam tukafi'uhu fad'u lahu fa in lam tajidu ma tukafi'una n'a ma fɛn sɔrɔ fɛn mun n'a b'a sara n'o ye parce que o ɲɔgɔnna tɛ anw bolo ko fad'u lahu a ye dugawu k'a ye ala nana ye anw tɛ se ka ala kɛra sara a ye ɲuman min k'an ye ala kɛra mantonw tɛ se k'a sara même mithqala zarrati hakɛ an tɛ se k'a sara fiyewu bari ale a nalen ummati k'a to silamɛya baara la ummati a fatutɔ ummati a tɛ tɛmɛ o kan ala ko i jɔ n ka fɛn di ninnu ma fɛn min b'a to u bɛ se ka ala kɛra sara fitinin u bɛ se k'o di nka olu yɛrɛ tɛ se dɛ ne b'a sara u tɔgɔ la wa u yɛrɛ bɛ tila ka ɲuman sɔrɔ n'a ye ala nana n'a ye inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka salatu kɛ nabi ɲuman in kan ala ye a yɛrɛ ka salatu dogoyan bari ale ye masa dogolen ye ale ka lahala ma dɔn a ko qul huwa allahu ahad ni ma alaw ta'ala dɔn ale de ye masa kelen pewu ye filanan t'a la fiyewu a fɔ ala kira a fɔ i mantonw ye ani silamɛ bɛɛ ye ala ye masa kelen pewu de ye filanan t'a la a bɛ ka misaliyaw fɔ أقول لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أما كبو يرى الله نوني تلوني أمن ننقش موية وكسيغا ميري هو الله الذي أبناء يعرفوا عليه مسامي عالم الغيب والشهادة مي يقود قولين دومبا مساي يعني كنا كنكو هو الرحمن الرحيم أبيك هو ردو عبلا أما ألو تعالى بي nga alaw taala togoya ma dɔn laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ako inna allaha ala okuma ala ta kun kan ka sɛbɛn inna allaha yusalli nga ayo dogo melekɛw ta kɔnɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ka sɔrɔ ala ni melekɛw ka salatu tɛ kɛcogo kelen yɛrɛ ye ala togoya ma dɔn melekɛw dalen olu ye nuraniyaw ye o kuma alaw taala togoya tɛ dɔn adamadenw fɛ ala ye jumɛn ye farikoloma tɛ nuraniya tɛ jumɛn don a togoya ma dɔn ale n'anw togoya fosi tɛ kelen ye min b'i lafiya ni fɛn min y'i kamana gan ala ko la dɔrɔn fawwid o koɲɛ di ala yɛrɛ ma ala yɛrɛ de b'a yɛrɛ togoya dɔn walima i ka bonya dan di alaw taala ma a ko inna allaha ala yusalli o dogolen n'o ye alaw taala bɛ ka salatu caman kɛ ala kira kan wa malaikatahu ala ka mɛlɛkɛw fɛnɛ yusalluna olu fɛnɛ bɛ ka salatu kɛ ala kira kan kuma bɛ taa tan ne mais ala ta kɛra gaibu ye bari alaw taala ka kow dogolen de don ala bɛ salatu kɛ cogo di ala b'a yɛrɛ bila anw ka mulu kɔnɔ ka se ka anw dɛmɛ an ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ a b'o de kɛ kuma bɛɛ an bɛna s'a ma ɲɛfɛ insha Allah k'u bɛ salatu kɛ nabi ɲuman in kan n'a ye salatu yɛrɛ kɔrɔ ta k'a lajɛ alaw taala bɛ salatu na sugu jumɛn kɛ ala kira kan dɔnnibagaw ko ala ka salatu ala kira kan ko sana'uhu alaw taala ka tanuni ala kira kan fil mala'il a'la meleke jamakulu cɛla ko de alaw taala ka salatu ye ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko melekew ka salatu ye jumɛn ye ko yubarikuna abdullah ibn abbas ko yubarikuna alayhi melekew bɛ barika de ɲini alaw taala fɛ kuma bɛɛ ala barika kɛ ala kira kan i ye fɛn min d'a ma jidi hɛrɛ caman d'a ma anw taw ta ye duwawu ye sisan sa ala anw dɛsɛra k'a kɛ ala an b'i bila e ka salatu kɛ anw nɔ la allahumma ya anw daba masa solli e ka nɛɛma caman kɛ ala sayyidina muhammadin an kuntigi muhammadi kan anw tɛ se k'a kɛ anw ye ala bila a la dɔnnibagaw ko gindo fila bɛ nin yɔrɔ in na ka gindo fɔlɔfɔlɔ e maa min bɛ salatu kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ala kira ye alaw taala bolo jɔn belebeleba de mun ye kuma daminɛ ni min ye ni maa ye ɲuman kɛ ala kira ye a b'a sara
ala b'a dɔn anw tɛ se ka alakira sara wa alakira ka sara Allahu Ta'ala ye alakira kanu ka se hakɛ ma na anw ni fɛn k'a ye dɔrɔn a kan ka anw sara ala b'a fɔ k'anw ka salatu k'a ye n'ale ka sira ye n'anw ye salatu k'a ye n'ale ka sira ye ale yɛrɛ bɛ tila ka anw sara alakira bɛn'o fɔ an ye alakira ko an ma man salla alayya salah sallallahu alayhi ashara ni maa min ye salatu kelen kɛ ni alakira kan Allahu Ta'ala bɛ salatu siɲɛ 10 kɛ o kan ala donna an ka mulu kɔnɔ jate bɛ anw de bolo o de la ala bɛ to k'an bila jate kow la jate bɛ anw de bolo jate tɛ Allahu Ta'ala fɛ yen k'a fɔ ko 1 2 3 fo 10 ayi Allahu Ta'ala depuis gale a bɛ ka salatu kɛ alakira kan a nana a yɛrɛ bila an ka mulu kɔnɔ ka anw bila an ka se ka salatu kɛ alakira kan an ka ɲɛbɔ ale ka tan in fɛ an kana saliya hali n'an ye salatu kɛ alakira kan ala kan ka salatu dɔ ka anw kan a bɛna tan kan walasa an ka mago don salatu caman na ko ne ye gindo fɔlɔ ye a gindo filanan Allahu Ta'ala ye alakira kanu ka se hakɛ ma a y'i mago don alakira la ka se hakɛ ma sallallahu alayhi wa sallam ni maa min ye salatu kɛ alakira kan Allahu Ta'ala b'a mago don o tigi la a bɛ k'o tigi fɛ Allahu akbar ko ni gindo fila de b'a la mun ye gindo belebeleba ye minnu dogolen don ni salatu kɛli ka caya alakira kan a bɛ kɛ sababu ala k'i kanu ala b'i fɛ ala bɛ k'i fɛ a bɛ kɛ sababu ye Allahu Ta'ala bɛ k'i fɛ bari i ye sira de ta sira min Allahu Ta'ala bɛ jɔn min fɛ e fana y'i mago don o jɔn la o ye tiɲɛ Allahu Ta'ala y'a mago don jɔn min ka koɲɛ la e y'i mago don o la a ko man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah ni maa min ye rasulu n'o ye alakira ye i y'o labato i ye Allahu Ta'ala yɛrɛ de labato a ko wa ati'u Allah wa ati'ur rasul a ye Allahu Ta'ala n'a ka kira labato mais ni rasul fɛn bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛ mun de ko ye a bɛ alakira de ko ye ko ala ye nabi ɲuman na nati yan nɔ kun jumɛn na ko bari a bɛ fɛ ka alakira bonya jira an na sinon a kun bɛ se k'a fɔ yusalluna ala muhammadin a bɛ alakira tɔgɔ a b'o dɔn a bɛ n'a fɔ nuhu ma yɔrɔ min na ko ya nuhu uhbitu nuhu e k'i cun ka bɔ kurun kɔnɔ ya lutu a'rid an hada ako Yusuf ma Yusuf ta ya Yusuf ay Yusuf wole ay Ibrahima wole ay Nuhu fana wole ay fɛn fɛn wole ay nin bɛɛ wole n'a tɔgɔ jɛ Musa ni Isa ay nin bɛɛ wole n'a tɔgɔ jɛ mais ay alakira ta wole yɔrɔ min na a ko ya ayyuhan nabi ittaqillah alakira ka bonya jira alakira domi ala ɲɛsira ɲɛ kan ya ayyuhan nabi idha talaqtumun nisa ya nabi ɲuman ni kɛra muso furu sabaga ye waati min na ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka ya nabi ɲuman munna la i bɛ fɛn haramuya Allahu Ta'ala ma ala ye fɛn min daga i ye a nin bɛɛ la a bɛ ka alakira bonya a nana se salatu yɔrɔ ma ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛ salatu kɛ nabi ɲuman in de kan min tɔgɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ko k'a ye cɛ min tɔgɔ kosumali bonya wa rafa'na laka dhikraka an y'i tɔgɔ kosumali bonya u ko nin kɔrɔ ye jumɛn ye a ko Allahu Ta'ala ko n'ale tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ko alakira tɔgɔ bɛ fɔ ka fara a kan o de ye bonya yɛrɛ alakira bolo sallallahu alayhi wa sallam a ye man ya'si Allaha wa rasulahu ala kotali a ye alakira tɔgɔ fara a kan ni maa min ye ala n'a ka kira kota ala batoli ay ala kira tɔgɔ fara kan yin no ala jabili ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul ay ala n'a ka kira jabi ay ala kira tɔgɔ fara kan yin no ni ya wele kuma o kuma ala kira tɔgɔ de faralen no Allahu Ta'ala kan fan bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ jɛ ɲini kɛ wa Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin ala n'a ka kira aka kan ako fila de jɛ ɲini n'a bɛ jɛ ɲini waati o waati o la sahabaw na ala kira kun y'o ɲininka ko yala abin ko yin dɔn u b'a fɔ Allahu wa rasuluhu a'lam t'a tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na t'a fɔ Allahu a'lam ka sɔrɔ k'a fɔ wa rasuluhu ayi u b'a fɔ Allahu wa rasuluhu a'lam ala n'a ka kira de b'a dɔn n'a bɛ jɛ ɲini waati o waati a y'o ɲini ala n'a ka kira ye o tuma sisan salatu yɛrɛ ale kɔrɔ ye jumɛn ye arabukan na salatu kɔrɔ ka ca arabukan na kojugu salatu kɔrɔ dɔ ye ko duwawu Allahu Ta'ala b'a fɔ an ye أكو على كرامة خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم
ala kira u ka nafolo minɛ i k'a jaka bɔ bari u tɛ se jaka bɔ cogo la o la ni sangu yɛrɛ mara ala kira tun bɛ sahabaw bila u ka taa nafolobatigiw ka nafolo minɛ jaka hakɛ min kan ka bɔ a la u ka to o hakɛ ta ka bɔ a la karisa ni ne ye jaga ye dɔw bɛ ala kira kun natɔ ye sallallahu alaihi wasallam k'u ka nafolo belebeleba ni bagan min kan ka di n'o ye camancɛ ta ye olu tun bɛ bagan kumaba di k'olu yɛrɛ de di ala kama ala kira b'a fɔ ko ayi k'o tɛ u b'a fɔ k'olu yɛrɛ de y'o di ala kama n'a ye nafolo hakɛ fɔ u tila ka dɔ wɛrɛ fara u kan ko k'o di ala kira ma ko k'o fana di ala ma ala ko wasalli alaihim ala kira duwawu caman kɛ u ye salatu duwawu ye a kɔrɔ ye yan nɔgɔ duwawu inna salawatika sakanun lahum i ka duwawu ye o ye maafagoyaw ye mais Ustaz Abdramane e ka kalancogo in na ni ye qira dɔ de kɛ ni warshi de voilà hafsi la inna salataka ni kira min anw de bɛ nin kalan ye anw bɛ nin kalan kɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ale b'a kalan cogo dɔ la sala inna salataka sakanun lahum ala kira a bɛ fɔ ten parce que anw nana n'a ye jamu ka salatu kɛ jamu yan nɔ inna salawatika sakanun lahum bari jamu wana salim n'o don ale ka nasabuya tamasiyɛn ye kasara inna salawatika sakanun lahum bon dɔw ninnu ta olu b'a kala inna salataka sakanun lahum o ye mufradu ye olu b'a kɛ e ka duwawu o y'u ye o nasabu ye fataha ye jagoya parce que o ma kɛ jamu muannasi salim direct do o de la to a bɛ anw b'a kalan tan anw ye warshi ni ye warshi lajɛ suratu tawba i bɛna ye tan cogoya la bon ni ye hafsi lajɛ o b'a kɛ inna salataka bon duwawu salatu kɔrɔ dɔ ye duwawu ye a filanan salatu kɔrɔ dɔ ye ko diinɛ yɛrɛ shuaibu ka mɔgɔw ko ya shuaibu asalawatuka tamuruka an natruka ma ya'budu aba'una wa naf'ala fi amwalina ma nasha shuaibu ka diinɛ de bi yamariya e ka fɛn bato i ka fɛn bato dabila an ma i ka yamariya an ka fɛn bato dabila an fa fɔlɔw bɛ fɛn minnu bato wa tamuruka an natruka ma ya'budu aba'una o de bi yamaruya i k'a fɔ an ye an'an ka fɛn ye k'a to yen an fa fɔlɔw ye fɛn minnu bato a bɛ diinɛ de kofɔ yan awɔ k'a bɛ diinɛ de kofɔ yan nɔ bari seli tɛ mɔgɔ yamaruya ka o fɔ diinɛ de bɛ mɔgɔ bila o baara kɛli la i bɛ taa sira min kan o de b'a fɔ ko karisa a ye nin kɛ Allahu Ta'ala nana fɔ an ye salatu kɔrɔ dɔ ye ko nɛɛma a ko o bashiri sabirin ala kɛra sabalibagaw u la nisɔndiya n'an ko an bɛ don o fana kɔnɔ o fana kuma ka ca kosɛbɛ alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun sabalibagaw la nisɔndiya minnu ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ u bɛ sabali a kɔrɔ nafolo tiɲɛ y'u sɔrɔ u bɛ sabali a kɔrɔ u ka mɔgɔ fatura u bɛ sabali a kɔrɔ u ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ ni waatinin kunkurunnin na u bɛ sabali a kɔrɔ du kɔnɔla gɛlɛya u bɛ sabali a kɔrɔ furukɛ ka gɛlɛya furumuso bɛ sabali o kɔrɔ furumuso ka gɛlɛya furucɛ min sabalilen o kɔrɔ denbaya ka gɛlɛya dutigi min sabalilen o kɔrɔ baarayɔrɔ gɛlɛya min sabalilen o kɔrɔ nin sabali bɛɛ sara kɔ ye jumɛn ye inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin ni ye ɲuman kɛ ka sabali tan Allahu Ta'ala t'i ka ɲuman tiɲɛ fo ni i bɛ ka sabali fɔ i da la a t'i kɔnɔ sabali bɛɛ kɔ ye hɛrɛ silamɛ ma ala ko tɔɔrɔ mana maa minnu sɔrɔ u b'a fɔ k'anw bɛɛ Allahu Ta'ala ta ye an bɛɛ bɛ segin Allahu Ta'ala ma ko ulaika alayhim salawatun min rabbihim ala ka nɛɛma caman bɛ o maaw kan nɛɛma min bɛ bɔ Allahu Ta'ala yɔrɔ ka d'u ma wa rahma ani Allahu Ta'ala ka hinɛ wa ulaika humul muhtadun olu ma kananunw ye a bɛ nɛɛma de kofɔ yan yɔrɔ la a ko ala kira ma aqimis salah ala kira seli jɔ o seli o ye an bɛ seli min kɛ zatu ruku' wa sujud bɛ min na ani ruku'i bɛ min na n'o ye kunberekuru minɛ ani tenturu bɛ seli min na o y'o salatu ye a ko aqimus salah wa atu zaka a ye seli jɔ seli jumɛn ko don an bɛ Allahu Ta'ala batoli min kɛ ni n'an ye kibaru fili an bɛ kunberekuru minɛ kɛ ka taa tenturu la an b'o kɛ seli min na k'o seli de ye laban ye an bɛ seli min kun kan o seli salam bila t'o la wa mais kuma min na fɔ wa aqimi salat li dhikri olu bɛɛ kelen wa a ye seli jɔ ne kosumali kosɔn olu bɛɛ ye kelen o bɛɛ ye zaturu ko bari seli mana jɔ zikuru caman de b'o kɔnɔ fatiha kalan b'o kɔnɔ subhana rabbiyal azim b'o kɔnɔ subhana rabbiyal a'la b'o kɔnɔ suran kalanni b'o kɔnɔ k'i sigi rabbighfirli wali walidayya olu b'o kɔnɔ ka duwawu caman kɛ tahiyya kalanni ni salatu bɛɛ b'o kɔnɔ a bɛ fɔ o ma aqimi salata li dhikri a ye seli jɔ ne Allahu Ta'ala kosumali kosɔn seli bɛ jɔ ala kosumali le kosɔn o bɛɛ zaturu ko ye o kuma seli min n'an b'o kun kan bi
o de seli min nɛɛma ɲini ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam alaw taala fɛ ala ko kan dɛsɛra k'a sara bon a ye ne bila k'a sara n'a ye ne kɛ k'a sara kuma o kuma ne fana bɛ salatu kɛ aw fana kelen kelen kan o cogoya la aya in jiginnen Seydina Abubakar ko ala ma fɛn fosi di alakira ma n'a ma a mantonw jɛ o ɲɔgɔn n'a m'o ɲɔgɔnna dɔ di a mantonw ma a y'a n'a mantonw jɛ n'o ɲɔgɔnna dɔ ye o dɔ ye jumɛn ye Allahu taala ko huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima a ko Allahu taala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ salatu kɛ aw fana kan aw mu'minu u bɛ salatu jumɛn kan kan mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ka yafa anw ma Allahu taala bɛ a b'an ka jurumu yafa a bɛ salatu minnu kan kan a bɛ kɛ jurumu yafa y'an ye a bɛ kɛ nɛɛma ye an ye o de y'a to an ka Allahu taala ta ɲini bari Allahu taala bɛ maaw bila salatu la waati min na baara tɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛna mɔgɔw yamaruya la a b'a fɔ ko a y'a kɛ de aw mɔgɔw mais salatu kuma natɔ Allahu taala ko k'ale yɛrɛ fɔlɔ de bɛ salatu kɛ o b'a yira na ko salatu ye fɛn belebeleba de ye Allahu taala bolo dɔnnibaga dɔw ko k'ale de ka fisa ni nafila baara tɔ in bɛɛ ye ale de ka fisa ni bato tɔ bɛɛ ye ka da nin kan ko bato tɔw Allahu taala ye danfɛnw de yamaruya o kɛli la mais salatu Allahu taala ye alakira yɛrɛ de ale yɛrɛ de bila o baara la fɔlɔ ne fɔlɔ de b'a kɛ n ka mɛlɛkɛw fana olu fɔlɔ b'a kɛ sisan k'anw lahala ɲumanw de y'a ɲini Allahu taala fɛ ala e n'i ka mɛlɛkɛw bɛ nin baara ɲumanba min kɛ i t'an fara i kan ala sɔrɔla k'an wele wa k'a ma bɛɛ wele dɛ k'a ko mumin awɔ k'i ka mɛn mumini minnu ma ko mumini minnu ye muminiya jɔyɔrɔ sɔrɔ k'olu le ko don ko kuma bɛɛ minnu tɛ salatu ye k'a to yen k'olu le ko don bari ko jɔyɔrɔ de bɛ silamɛya kɔnɔ n'i bɔra jɔyɔrɔ dɔ la i bɛna jɔyɔrɔ dɔ la k'a kan tɛ limaniya mumini ma dɛ mɔgɔ min donna silamɛya la a ko k'ale limaniyara k'o ma se muminiya jɔyɔrɔ ma fɔlɔ qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum ko burusikɔnɔ larabu nana ko a limaniyara k'a kɛra mumini ye k'a ka f'u ye k'u ma kɛ mumini ye fɔlɔ dɛ u silamɛyara de fɔlɔ o b'a yira ko muminiya jɔyɔrɔ b'a dan ma ko limaniya ma don u dusukun na ka kɔgɔ ni limaniya kɔgɔra alakira mana fɛn o fɛn fɔ i b'o de kɛ Allahu ta'ala ko walaw anna katabna alayhim an uqtulu anfusakum aw khuruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walaw annahum fa'alu ma yu'aduna bih lakana khayran lahum wa ashadda tasbita law masakun ya afarda yaukan uku yara kun faga uka bokata kelawla uku yara faga ko ma caman kutina nin kɛ fo n'a bɔra maa dɔgɔman na Seydina Abubakar ko alakira ne ko n ka n yɛrɛ faga min yɛrɛ faga wallahi a ko alakira ko maa dɔn e b'o maa dɔgɔmani minnu fɔra Allahu taala e b'olu cɛla olu ye limaniya jɔnw ye u ma deriya ye debi u silamɛyara u ma deriya ye Seydina Abubakar Seydina Umar Seydina Usman Seydina Ali ninnu ma deriya ye u ye alakira kanu fo ka dan tɛmɛ o de y'a to u ye nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ o tuma an bɛ ka se salatu yɛrɛ a nafa yɔrɔw ma an ko nɛɛma ɲini de don Allahu taala fɛ n'o fɔra sisan alakira bɛna kuma dɔ fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam sahaba nana alakira sɔrɔ a ten turulen don a mɛnna sujudu la Abdurrahman ibn Awf a ten turulen don a mɛnna sujudu la ale yɛrɛ bolo est-ce que fɛn dɔ ma alakira sɔrɔ a mɛnna ale y'i jɔ k'a kɔnɔ a mɛnna sujudu la kojugu de koyi a wulilen ale y'a ɲininka ko alakira ne yɛrɛ kun siran ne kan ne kun bolo fɛn dɔ y'i sɔrɔ a ko fɛn fosi man sɔrɔ a ko Jibrila de nana n ma sisan ko Allahu taala ko ni manton fɛn o fɛn ye salatu kɛ n ka siɲɛ kelen ko ale Allahu taala bɛ salatu kɛ o kan siɲɛ 10 o de ye nisɔndiya kojugu n ye sujudu kɛ shukran lillahi taala n ye sujudu kɛ barikada kosɔn Allahu taala ye o ko in kosɔn alakira manton ala ye fɛn belebeleba de d'an ma n'o ye salatu ye salatu ni maa min y'i ka baara k'a ye Allahu taala bɛ i ka jurumu yafa ni maa min y'i ka baara k'a ye Allahu taala bɛ i ka hami dilan nin fɛn fila diɲɛ sigilen don ne kan ni lahara diɲɛ ta ye hami ye diɲɛ hami ko tɛ ban fiyewu a ye don o don i ni hami de bɛ ɲɔgɔn na tant que i bɛ diɲɛ kɔnɔ i ni hami bɛ ɲɔgɔn na kana miiri k'i lafiyalen don ayi lafiya tɛ yen ka bɔ diɲɛ hami ma maa tɛ lafiya ka bɔ o ma i n'o de bɛ ɲɔgɔn na o tɛ ban fiyewu o de y'a to Busayiri ko an ma ko alakira yɛrɛ ka lahala bɛ i n'a fɔ diɲɛ de
ko kuma bɛ an bɛ hami n'a ye de an tɛ ka fosi dɔn a la don o don an bɛ kura de dɔn a la ka taa fɛ a ko kazahari fi tarafin walbadri fi sharafin walbahari fi karamin wadahari fi himami مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أكو على كرابينا فو يري فيري أفيري تو وتشكاين تقومنا أبي كسب ما منودي على كرابينا فو أتويا والبدر في شرف قالوا نبات لتناني شولا على كراكا تشنيا بينا فو أتوياري الجلم بس أتشكاين كوجو أكو والبهر في كرم قال كرابينا فو baji ka fonansereya tugoya bɛɛ bɛna tali kɛ ka tila ka ta k'a to a ko wa dahari fi himamin ala kira bɛ n'a fɔ diɲɛ ka hami kow la a ka hami ko tɛ ban ne y'a miiri de ko n ye bi nasɔngɔ bɔ ko y'a bannen sini nasɔngɔ bɔ bɛ yen n'o banna an bɛna don kalanta min na kalanta fana sera dɛ o hami bɛ dutigiw la a tɛ ban quoi ayi a tɛ jɔ n'o banna denbaya dɔ ta bɛna s'i ma n'o banna sigiɲɔgɔn dɔ ta bɛna s'i ma n'o banna teri dɔ ta bɛna s'i ma i ne ni hami ninnu de bɛ ɲɔgɔn na o tuma diɲɛ ni fɛn min tɛ ban maa kan ka fɛn dɔ ɲini fɛn min m'o nɔgɔya i ye fɛn jumɛn m'o nɔgɔya adamaden ye salatu o y'o belebele ye a bɛ nin ye kumaba ye koyi nin ye kumaba ye a filanan o ye laharata ye jurumu mɔgɔw t'a ye i kɔ la o mɔgɔw tɛ jurumu sɛbɛnnen i tɛ nka bilen o n'i ye jurumu kɛ i n'a bɛ yaala a bɛ don i ka fɛnw ni ɲɔgɔn a bɛ don i n'i ka hɛrɛ kow cɛ mɛ mɔgɔw t'a ye jurumu b'o kɛ jurumu b'o kɛ jurumu n'i donna kaburu kɔnɔ ale bɛna jɔ de lahara jurumu bɛna jɔ de fo a bɛna jɔ miju kan wal waznu yawma idhin al haqq ha o don miju o ye tiɲɛ yɛrɛ i ka jurumu ni ɲuman o bɛna jɔ fɛn jumɛn bɛ jurumu ta ka bɔ adamaden kan salatu Allahu akbar Allahu akbar Allahu Ubay ibn Ka'b a ko ni su kun kora ala kira kun bɛ bɔ maa o ayɛlɛw ta ala kusuma n'a ban'o la a b'a fɔ k'a ye salatu kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam n'a tilal'o la ale nana fɔ ala kira ye ala kira ne bɛ salatu kɛ i kan ne kelen don ka n ka baaraw bɛɛ tila yɔrɔ 4 n bɛ tila kelen kɛ salatu ye e kan a tila tɔ 3 n b'o kɛ duwawu ye n yɛrɛ ni n ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala kira ko n'i sera k'o jidi o hɛrɛ ka bon dɛ o cɛ ka ɲi i ye kelen min di ne ma n'i b'o kɛ salatu ye ne kan o ka ɲi nka n'i y'a jidi ka dɔ fara o kan o bɛ sɔn ka wusaya a ko n ye n ka baara tila n ye tila 2 ta k'o kɛ salatu ye a tɔ 2 n m'o kɛ duwawu ye ne yɛrɛ ni n ka denbaya bɛɛ ye ala kira ko k'o fana ka ɲi nka n'i sera ka dɔ wɛrɛ fara o kan o fana cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan a ko n ye n ka baaraw tila n bɛ tila 3 kɛ salatu ye ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam a tɔ kelen m'o kɛ duwawu ye n yɛrɛ ni n ka denbaya ye ala kira ko k'o fana ka ɲi nka n'i sera k'o fana jidi o fana cɛ ka ɲi dɛ a ko ala kira ne ye n ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ salatu ye laka e ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam ni n bɛ duwawu o duwawu kɛ n b'a fɔ ala k'a bɛɛ kɛ hadiya ye ka d'e ma n bɛ salatu o salatu kɛ ala k'a bɛɛ kɛ hadiya ye ka d'e ma ala kira ko izan sisan tukfa hammak hami o hami b'i la diɲɛ kow la salatu bɛ kɛ ko hami bɛɛ lajɛlen k'i wasa ka bɔ a bɛɛ ma ni min nana jɔ dɔrɔn ala bɛ bɔda dɔ d'i ma ni hami min nana jɔ dɔrɔn ala bɛ sira dɔ d'i ma sira min b'i bɔ sira ye i bolo i bɛ bɔda dɔ sɔrɔ n'o ye o b'a sɔrɔ ni jumɛn bi salati ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o ye diɲɛ ta ye a ko wa yughfaru laka dhanbuk wa o bɛ tila k'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa i ye jurumu min n'a kelen don ka don i n'i ka hɛrɛ kow cɛ ala b'o yafa jurumu min ne a bɛna lahara sigi gɛlɛya i ma ala b'o yafa jurumu min ne mɛlɛkɛw b'i tɔɔrɔ n'a ye kaburu kɔnɔ ala b'o yafa nin fɛn 2 o ye belebeleba ye o tuma maa min bɛ salatu kɛ i bɛ ka alaw ta ala ka yamaruya de kɛ ala ko ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima fo a bonyana dɔnnibaga dɔw ko ni aya in ni mɛlɛkɛw ka yamaruya bɛɛ ye aya kelen alaw ta ala ko wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis k'anw masa ko mɛlɛkɛw ka sujudu kɛ an fa adama ye ko mɛlɛkɛ bɛɛ ye sujudu kɛ fo n'a bɔra iblisa la ko n'i ma sujudu kɛ i bɛ sɔn ka fara iblisa kan dɛ k'ala ni yamarukan in ka bon kojugu alaw ta ala bolo k'a n'o bɛɛ n'i ma salatu kɛ ayi n'i ma salatu kɛ bari k'a ye fɛn o fɛn gulon adamadenw na
k'olu ka bon a bolo dɛ danfɛnw na ala ye yamaruya gulon danfɛn dɔ la karisa a ye nin kɛ karisa ye k'olu ka bon kojugu ko kuma ko salatu kɛli wajibi de don alimami malik ko i si bɛɛ kɔnɔ salatu kɛli wajibi de ye siɲɛ kelen shafi'i ko farda o farda i ka tahiya laban na salatu kɛli ye wajibi ye n'i m'a kɛ seli bɛ tiɲɛ alimami malik ko i si bɛɛ kɔnɔ n'i ma salatu kɛ i bɛ taa minɛ a kunkɔrɔ lahara siɲɛ kelen walasa a kana gɛlɛya kɔrɔ tahiya laban bɛ kɛ inda shafi'iya n'i ma salatu kɛ dɔrɔn seli tiɲɛna wajibi de don ale fɛ ale ta ka gɛlɛn na anw ta ye kosɛbɛ Allahu akbar maliki fɛ yen i bɛ se ka o ko wɛrɛ mais alimami maliki shafi'i fɛ yen a ka gɛlɛn kojugu n'i bɛ salatu kɛli la i bɛ ka Alahu Taala ka yamaruya kɛ a filanan i ni Alahu Taala bɛ ka baara kelen kɛ bari Ala ko k'ale bɛ ka salatu kɛ Alakira kan e fana bɛ ka salatu kɛ Alakira kan a fila bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen na a sabanan i ni mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen na a ko mɛlɛkɛw fana bɛ ka salatu kɛ Alakira kan sallallahu alaihi wa sallam a naaninan n'i ye salatu kɛ Alakira kan i bɛ Alahu Taala ka salatu siɲɛ 10 sɔrɔ n'o ye i n'a fɔ an y'a fɔ hadisa la cogo min na Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam man salla alayya salah sallallahu alaihi ashra ni maa min ye salatu kelen kɛ ni Alakira kan Alahu Taala bɛ salatu kɛ o kan siɲɛ 10 Ala y'i yɛrɛ bila anw ka mulu kɔnɔ walasa an ka se ka ɲɛbɔ salatu caman kɛli fɛ n'i ye salatu kɛ Alakira kan kokura qiratu baraji Ala b'o de d'i ma qiratu ye jumɛn ye Uhudi kulu maa minnu taara Madina olu ye Uhudi kulu belebeleba in ye o kulu belebeleba in o baraji ɲɔgɔnna bɛ d'i ma o min delila ka lamaga Alakira kɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam Alakira ko Uhud usbut uskun ya Uhud usbut Uhud i sabati i ma fagoya fama alayka illa nabiyyun dɔwɛrɛ fosi t'i kan bi fo n'a bɔra nabi ɲuman na wa siddiqun ani tiɲɛtigi wa shahidan ani shahidu su fila Alakira ye ko dogolen dɔ da kɛnɛ kan o don maa tɔw tun tɛ min dɔn Seydina Umar ani Seydina Usmana olu ka shahidu suya a y'o da kɛnɛ kan o don Seydina Umar sɔgɔra Seydina Usmana ale fana fagara de a ko nabi ɲuman de b'i kan bi ani tiɲɛtigi n'o ye Seydina Abubakari ani ni cɛ maa fila Uhudi ko ni maa min ye salatu kɛ Alakira kan siɲɛ kelen man salla alayya salah kataba Allahu lahu qirata wal qiratu mislu Uhud ni salatu kɛ ale kan siɲɛ kelen Alahu Taala bɛ qiratu baraji de sɛbɛn i ka gafew cɛla lahara i bɛ taa sɔrɔ e wulilen don qiratu baraji sɛbɛnnen don i ka gafe cɛla e b'a fɔ n ye nin sɔrɔ cogo di i ye salatu kelen min kɛ Alakira kan Alahu Taala ye qiratu baraji d'i ma n'o de o kuma e maa min bɛ tobili la e maa min b'i ka biro kɔnɔ e maa min bɛ i ka bitigi kɔnɔla la i tɛgɛ mana lafiya dɔrɔn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim Alahu Taala bɛ jurumu a b'o yafa Alahu Taala bɛ qiratu baraji sɛbɛn i ka gafew cɛla k'a sɔrɔ maa tɔw tɛ min kalama i ka hamiw bɛ dilan cɛ dɔw bɛ u ye nkalon da a la ale nana Alakira de fɛ yen sallallahu alaihi wa sallam n'o ye burusi kɔnɔ larabu dɔ ye a nana Alakira ma Ala ma kisi ni nɛɛma jidi a kan a y'a ka ɲɔgɔmɛ a y'o biri Alakira ka da la sallallahu alaihi wa sallam a donna misiri kɔnɔ a nana Alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wa sallam a y'a mago bɛɛ ɲɛnabɔ ka foliw kɛ a bɛ seli minnu kɛ a y'o kɛ ka n'i sigi cɛ y'a laɲini k'a bɛ wuli waati min na sahaba dɔw nana ya rasulallah Alakira annaqatu ma'a al-a'rabi masruqa a ko ɲɔgɔmɛ min filɛ i ka burusi kɔnɔ larabu in bolo ɲɔgɔmɛ min sirilen filɛ a suɲɛnen de don nin kɛra faltafata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ilayhi Alakira ye ɲɛsin cɛ in ma k'i kɛrɛ k'a lajɛ a ko cɛ ma i bɛ mun fɔ cɛ y'i kunkolo biri a y'i kunkolo biri a bɛ k'a tɛgɛ denkɔni gosi dugumakolo la sɔni o sɔni a b'a tɛgɛ denkɔni gosi dugumakolo la n'o ye a seereya bolo denkɔni ye a bɛ ka burusi kɔnɔ larabu a bɛ k'o gosi a bɛ k'a da lamaga sɔni sera ɲɔgɔmɛ kumara bɛɛ y'a mankan mɛn a ko ya rasulallah ya Ala ka kira walladhi ba'athaka bil haqq min kalni masa min y'i ci ni tiɲɛ ye bashiran wa nadhira k'i kɛ nisɔndiyaliba ye k'i kɛ bagabagalba ye ma saraqani hadha ar-rajul
nin cɛ in ma ne suɲɛ nin cɛ in ye ne san n'a yɛrɛ bolola nafolo de ye sanni kɛra yɔrɔ min na olu de ye ne suɲɛ nka nin cɛ in tɛ a t'a dɔn ko ne suɲɛ ne yɛrɛ don a nana ka nafolo bɛɛ de don ale la a ma ne suɲɛ alakira ye a y'a kunkolo kɔrɔta a ko n ye nin faamu u ye cɛ ɲininka ko cɛ k'i ye mun de kɛ ni Alahu Taala y'i lajɛ yan cɛ y'i kunkolo kɔrɔta a ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam ne ko Allahumma lasta ya rabbi bi rabbin astahdasnaka e tɛ masa ye masa min n'anw de ye sindi k'i bila yen wala ma'aka sharikun jɛɲɔgɔn fosi t'e la fi mulkika a'anaka ala khalqina jɛɲɔgɔn fosi t'i la i ka mara kɔnɔ min b'i dɛmɛ anw dali kan e alakira e Alahu Taala e de y'o ye a nana mun fɔ k'o laban a ko ya rabbi as'aluka an tusalliya ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa tubri'ani bi bara'atin mimma ana fi a ye ne fɔ ala mi deli i ka salatu caman kɛ an kuntigi muhamadi kan a n'a ka so dunkew kan i ka tila ka ne lajɛya ni lajɛyali min ni nkalon min dara ne la k'o nkalon bɔ ne la pewu i ka ne lajɛya n'o ye a ko ne ye nin fɔ siɲɛ kelen ala kɛra n bɛ n tɛgɛ denkɔni kun gosi dugumakolo la ne y'a fɔ siɲɛ filanan n bɛ n tɛgɛ denkɔni gosi dugumakolo la n tora n ye siɲɛ 5 de k'a la dɔrɔn ɲɔgɔmɛ kumara ni salatu barika ye ɲɔgɔmɛ kumara ala kɛra ko wallahi ne fana bɛ n kali ni masa ye masa min ye ne ci ka ne kɛ kira ye i bɛ k'a fɔ waati min na n ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw de la u bɛ ka girin u bɛ ka n'a baraji sɛbɛn i ye fɛn min fɔ u bɛ ka n'a baraji sɛbɛn u bɛ ka i ye salatu min kɛ u bɛ ka baraji sɛbɛn a la dɔrɔn a ko ni maa o maa ye ta ɲɔgɔnna fɔ k'a to degun kɔnɔla la Alahu Taala b'o bɔ degun kɔnɔ ni nkalon dara maa min na n'i ye nin ɲɔgɔnna fɔ Alahu Taala b'i bɔ o nkalon kɔnɔla la ni sɔrɔla ta a ko Allahumma lasta bi rabbin istahdathnaaka wala ma'aka sharikun fi mulkika a'anaka ala khalqina anta kama taqulu wa fawqa ma naqulu as'aluka ya rabbi an tusalliya ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa tubri'ani bi bara'atin mimma ana fiyya ni ne salatu ye ya anw daba masa e ma kɛ masa ye masa min n'anw de y'i sindi k'i bila diɲɛ kɔnɔ ayi e de ye anw sindi ka na n'anw ye danfɛnw tɛ se k'e sindi wala ma'aka sharikun fi mulkika jɛɲɔgɔn fosi t'e la i ka masaya la n'o ye dɛmɛ ala khalqina anw dali kan ayi e yɛrɛ de ye anw da k'a sɔrɔ jɛɲɔgɔn m'i dɛmɛ i kelen pewu don e Alahu Taala anta kama taqul e ala b'i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i bɛ ten de laysa kamithlihi shay'un Alahu Taala bɛ ten anw tɛ kelen ye wa fawqa ma naqulu anw b'i fɔ cogo o cogo e bɛ anw ka fɔta bɛɛ sanfɛ adamadenw ma n'i fɔ cogo o cogo Allahu akbar min kulli dhalik ala ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ya rabbi as'aluka ya anw daba masa ne b'i deli an tusalliya ala muhammadin i ka salatu caman kɛ muhammadi kan wa ala ali muhammad ani muhammadu dunkew kan wa tubri'ani i ka ne lajɛya bi bara'atin ni lajɛyali ye mimma ana fiya fɛn min dara ne la k'o bɔ n na cɛ ye nin de fɔ ala kɛra ko ni maa min kira y'a sabati awɔ ko ni maa min y'a ɲɔgɔnna fɔ k'i to degun kɔnɔ ko Alahu Taala b'i bɔ o kɔnɔ Allahu akbar ala ye nin bɔ nin degun in kɔnɔ ni maa donna gɛlɛya kɔnɔ k'i bɔ o fɛnɛ kɔnɔ mais Ustaz Abdrahman e bɛ ka sɔrɔtu nafaw fɔ cogo min ka sɔrɔtu yɛrɛ fana i y'a jɔyɔrɔw fana fɔ a bugunatigɛ diinɛ kɔfɛ an b'a ye sisan alhamdulillah wala an bɛ ala tanu o kan ka caya surtout min ye musolakaw yɛrɛ ye i bɛ olu caman ye u kɛlen bɛ ka u ka kɔlɔsi dɔw bolo la walahi jogo ɲumanba don sisan c'est-à-dire n'u ye temps sɔrɔ kuma o kuma hakili la an ka jigiya la u bɛ Alahu Taala ko suma bon ninnu ko suma ninnu kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka i basé salatu hakɛ joli kalan par jour n'o bɛ se ka i bila k'a fɔ ko karisa bɛ salatu kɛ kira kan par jour k'a sɔrɔ a ma degun yɛrɛ se fana ma alhamdulillah a nana riwaya dɔ la kana yɛrɛ ka fɛn bila sen ka taa yen inshallah a nana riwaya dɔ la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yalqa Allah wa huwa anhu rad falyukthir min as-salati alayya ni maa min b'a fɛ
iga Allahu Ta'ala kumbe ɲɔgɔnya k'a sɔrɔ Allahu Ta'ala jɛlen do i ma karisa i ye nin baara jugu bɛɛ kɛ n jɛr'i ma wa ne de jɛra n'a ye u k'i don alijinɛ kɔnɔ bi wa ridwanullahi akbar Allahu Ta'ala ka jɛba o de ka bon jɔn bolo karisa bɔ a bɛ n ka alijinɛ kɔnɔ fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan a tɛna fɛn kɛ bilen min bɛ n tɔɔrɔ wa n jɛra o ma fɛn o fɛn ka d'a ye a bɛɛ kɛ yan i bɛ se ka maa bila i ka so nka i b'a fɔ ko nin yɔrɔ i kana se yan dɛ i kana se nin yɔrɔ in na i kana se nin yɔrɔ in na nka n'an donna alijinɛ kɔnɔ Allahu Ta'ala bɛna mun fɔ an ye wa ridwanullahi akbar Allahu Ta'ala ka jɛba de bɛ d'an ma radiyallahu anhum wa radu anhu Allahu Ta'ala bɛ jɛ n'a ka b'u ma olu yɛrɛ jɛra ni fɛn ye Allahu Ta'ala ye fɛn min d'u ma o don o de ka bon a b'a fɔ ko bon fɛn o fɛn ka d'a a bɛɛ kɛ bi n ka alijinɛ kɔnɔ la ko n'i bɛ fɛ ka Ala kunbɛ ɲɔgɔnya ten e min ye jurumu caman kɛ Ala k'a fɔ n jɛr'i ma karisa k'i ka salatu caman kɛ wa man salla alayya fi kulli yawmin 500 marwa lam yaftaqir abada n mago kun bɛ nin yɔrɔ de la o tugulen don Ala de ni maa min ye salatu kɛ ale alakira kan diɲɛ don o don siɲɛ 500 o tigi tɛ fantanya fiyewu siɲɛ 500 siɲɛ 500 n'i ser'o ma a bɛ jate k'i ye salatu kɛbagaba de ye diɲɛ don o don Ustaz Dramé mɔgɔ min degelen bɛ Ala kosuma na 500 mara o tɛ fosi ye o bolo n'i dɛsɛra siɲɛ 200 sɔgɔma 100 wulafɛ 100 walima sufɛ 100 hali ni m'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'i dɛsɛlen de Ala kɛra ko ni maa min sɛlila ale kan siɲɛ 500 lam yaftaqir abada o tigi tɛ fantanya bilen a nana mun fɔ o la wa ghufirat zunubu u b'o tigi ka jurumu yafa siɲɛ 500 wa muhiyat khataya u b'o tigi ka jugumanw u b'a bɛɛ touché ka bɔ yen u b'a bɛɛ jɔsi a nana mun fɔ wa dama sururu o tigi ka nisɔndiya de bɛ dumi a tɛ tigɛ fiyewu a ye mun tugu o la a ko wastujiba du'a'u u b'o tigi ka dugawu jaabi i ma n'i tɛgɛ jan ka fɛn o fɛn ɲini Allahu Ta'ala fɛ Allahu Ta'ala b'o jaabi n y'a sɛbɛnnen dɔw yɛrɛ bolo a ko i bɛ astafurullah 100 kɛ ka salatu 500 kɛ k'i mana fɛn o fɛn ɲini o kɔfɛ k'Allahu Ta'ala b'o dilan astafurullah awɔ siɲɛ 100 astaghfirullah siɲɛ 100 ka sɔrɔ ka salatu kɛ siɲɛ 500 k'i mana fɛn o fɛn ɲini Allahu Ta'ala b'o dilan ni salatu o salatu sera 500 ma salatu jamjabaw la ko dilanna ko awɔ ni gɛlɛya b'i la Allahu Ta'ala b'a wuli 500 ye tiɲɛ yɛrɛ 500 ye tiɲɛ ye salatu la kosɛbɛ tiɲɛ don n ye nin sɛbɛnnen hadisa de don riwaya de don n bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na a bɛ ten de wastujiba du'a'u i mana fɛn o fɛn ɲini Allahu Ta'ala b'o jaabi wa u'tiya amalu i ka nata ko k'u b'o do o tigi ma i bɛ fɛn o fɛn nata Allahu Ta'ala b'o d'i ma Allahu akbar wa u'ina ala aduwihi u b'o tigi dɛmɛ a juguw kan 500 wa ala asbabil khair ani hɛrɛ siraw u b'i dɛmɛ i mana don hɛrɛ sira o sira kan ko hɛrɛ ko de don u bɛ sababu ɲuman d'i ma o ko la mɛlɛkɛw de bilalen don u b'o bɛɛ kɛ wa kana yartafiqu bi nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam fil jinan a tigi bɛ laban a bɛ kɛ alakira jɛɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔla la sallallahu alayhi wa sallam ala ma kisi ni nɛɛma jiri alakira o kuma i ye ɲininkali min kɛ siɲɛ 500 n'i y'o kɛ i tɔgɔ sɛbɛnna salatu kɛla baw fɛ nka n'i mago bɛ jɔyɔrɔba de la f'i ka se ba caman de ma dɛ n'i sera ba caman ma sa Sheikhu Zawawi ko ale sera jɔyɔrɔbaw la maa ɲumanw ka jɔyɔrɔ la ni siɲɛ don o don ale tun b'a ba 30 de kɛ salatu kɛ alakira kan siɲɛ ba 30 chaque jour a ma nɔgɔn dɛ dɔrɔn tɛ ne ma nɔgɔ ye dɛ nin tɛ manamana ko ye dɛ Abdul Wahab Sha'rani olu fana y'a lakali nin bɛɛ ye maa ɲumanbaw ye ko olu sera a jɔyɔrɔ ma ni siɲɛ 10,000 ye diɲɛ don o don salatu siɲɛ 10,000 don o don Suyuti yɛrɛ a fana ye mɔgɔ dɔw ladege a ko k'ale sera jɔyɔrɔba ma don o don fo a ka se siɲɛ fo a sera fo siɲɛ 100,000 de ma bari a ye dɔ de tɔgɔ mɛn o b'a kɛ siɲɛ 50,000 diɲɛ don o don a ko fo a k'o gɛn ka k'o la de a ma nɔgɔn dɛ f'i ka kɛ jɔyɔrɔw tɛ sɔrɔ ten o bɔlen kɔfɛ Sufiyani Sawri ale de y'a lakali an ye Sufiyani Sawri n'i y'ale yɛrɛ lajɛ ale tun kɛra a dama mazhabi tigi ye
نفع الإمام مالك بتقومنا وي. شافعي بتقومنا وي. أحمد بن حنبل بتقومنا أبو حنيفة بتقومنا سفيان الثوري كنجراتي c'est-à-dire suna أئمة دوكندو oui aka kalande bishiru al-hafi bishiru senangolo o ma nyuma mbay wa tabi'ina dokundo sanke mesaba manunu alukum mo cha abodola oui ako kale tura al-kaba mununun na no etawafu yesindola ani chedo bena al-kaba mununun na sono ulube duwo wero kala ule subhanallahi alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar subuhu quddus rabbul malaikati war ruh nusira maqamu حجر الأسود يعني ركن اليماني نيجون وفو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قال لي تشين تني شيفو تشين منا سينتا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أمنا سينتا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم يصلي فقد رسول أبقى الصلاة دورنك ألف أنا تراك رفع واتك أدغوري أتاك أندغونا أبقى بيرنا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم نيو الكبار يبا إيرني توافق يبا دو بيرنو تاي جاي مغا بيرني ني دورو ناصر فون فعل نبا تك كروتا أتي الله أكبر فو اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على غرنا تشلا توافق باني عليه تشيني كي بغا صلاتو كين توغاي نتا إتي دور فوشي فو على نيسرا مقام حجر الأسود ركن اليماني ني نيغونچe إتا فو ربنا آتنا في الدنيا ako ke yere joni Sufyanu Sauri ko ne Sufyanu Sauri de ako nga gindo ta da kene kan ye nga komi gharibun fi ahli zamanik anta gharibun fi ahli zamanik doni mbila iga wati mau iye tunga mangero ubulo iga ko tunga mangela mado ini doni munun nana ai uti mesi nga gindo fo ni kuma ko ye doron mun tenga gindo da kene gaye ako ne mfa na to kamna hijila an sera dugu dola ne fa fatura mbulo fa fature son ne ga fo me mawwele mu me shu kere fe o ba la nyini ga shu la bento folo son ga maw bo akalama ale ala nyini ka be maga shu la ka yoro do la ben ka fendo ke o be hijil sera rega soni sera ale nyeba la fanyera be ga fi ali fadun jele no pass fanyera nana fi moni kake dibila ma ina fo charbon fa farkolo be ka funu fujite clématin ka foko abe fintin bala ka be funu moko sara sansan ala mame erkele nyona ko be ka funu anyera be ka fi ale ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ale fini mbiri fala ni kuma tse ka bo folo ale toro sigilla ale ala deli ka salatu doke ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ale yida ijonga lafiya folo ni wulla nin kan ko inga to na ne me shudo nga soro ma fo ma to wi min denga shundo ka fa sutura aw wala sam go kana nya dai ni ma fo mo ko fene ni wulla no hakilina fara nyogo ayida dora sugura ala kira sallallahu alaihi wasallam ma kunta do ko ala kira do ay che norma bado na toy che nyeda jelenu yelen bonu no anyeda kan che farukulu jelenu fini jema me china akamale namadu atamara gana anana si ale fama asoro fini mbirilo no fa nyeda la ay fini wuli ka fini wuli ga bo faka ali nyabe ni bela sugula ay tege salo fa nyeda kan katabla fo fa sina nyara finya fe on fe kuma fala o bere maraka ke jemai farkolo munungu funnu farkolo funun bela jelen jigina ay fini mbiri fala atato ale yugula ka fini kuna ako Johnny ako alasta ta'rifuni ako imani do ana Muhammad ibn Abdullah sahibul Qur'an niri Muhammadi me Abdullah dingay Qur'anatigi nero emane don ako ko ne kumi don ako ne fanya da fina kunjuma ne koso ako ifa kun bara be abe ribari don riba na fulo o korote amega no kuma info ko mawga riba na fulo dun ayi riba na fulo dun imana yamhaqu Allahu riba wa yurbi as-sadaqat Allah ta'ala be riba na fulo barka besa maga bwala mawo maga bara duni abe chen ibolo da kololobi no fe o kuma min kera ka bansa
o jurumu yafatɔ de kuma bɛ ka fɔ a t'i n'a fɔ a k'a kɛrɛ a ko i fa ka baara bɛɛ kun y'o ye musirifu don a kun ye dan tɛmɛ a yɛrɛ kun kan ala nafsi nka kana yuksiru salata alayya sallallahu alayhi wa sallam k'a kun bɛ salatu caya ne kan ala ma kisi ni nɛɛma jidi alakira kan k'a kun bɛ salatu caman kɛ ne kan iriba dunan i fa ko falamma nazala ma nazala bi istaghasa bi kumana min na i y'a ɲɛ finnen min ye ani i y'a farikolo fununen min ye ani n ka salatu de ye kulomagɛn ɲini ne fɛ a ye salatu minnu kɛ ne kan o salatu nana kulomagɛn ɲini ne fɛ ko n kana cɛ in kulomagɛn ne filɛ o kulomagɛn de sen fɛ n nana a ye salatu min kɛ o salatu kosɔn ala ye n bila ka na kulomagɛn a kana lebu maaw cɛla yawma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah don min Alahu Taala tɛ nabi ɲuman malo ani maa minnu limaniyara ka tugu alakira kɔ kiratɔw mantonw cɛla alakira manton minnu limaniyara olu ka malo o tɛ kɛ dɛ o tɛ kɛ alikiyama don fiyewu alakira ko nin gɛlɛya in y'a sɔrɔ waati min na a ka salatu nana kulomagɛn ɲini ne nana o kulomagɛn de k'a ye wa ana ghayyasu man akthara as-salata alayya wa ne de ye kulomagɛnbaga ye maa o maa n'i ye salatu caman kɛ ne kan n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ n bɛ n'i kulomagɛn k'i bɔ a kɔnɔ o de nin fɔ a sugu la a ye nin fɔ a ye sugu la a ko n'i wulila taa fini wuli ka bɔ i fa ɲɛda la i fa yɛlɛmara i y'a ye cogo min na i n'a nana cogo min na i b'a ye ten a ɲɛda seginna a cogoya la a farikolo seginna a cogoya la cɛ wulila ka bɔ sogo la a nana fini wuli ka bɔ a fa kan a y'a sɔrɔ a fa b'a cogoya kelen na a lafiyalen don a farikolo nɛɛmara ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a ko Sufiyanu ne kun tɛ nin fɔ maa si ye komi e ye Sufiyanu ye e bɛ se a lakali cogo la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan taa i ka taa fɔ maaw ye Sufiyanu Sawuri de ye nin sɛbɛn ka bila o kɔnɔ ni ale y'ale bɛ tubabu la ale bɛ ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ salatu ye nin de kosɔn c'est-à-dire fa in ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ ale bɛ fɛ ka tɛmɛ de ala ye fa kuma bɔ cogo min na ala bɛ se k'ale fana kuma bɔ n'ale donna gɛlɛya la ala kira bɛ se ka n'ale fana kulomagɛn fatuli ma nɔgɔn dɛ mais i ye min fana fɔ adamadenw k'u hakili t'o la u kana baara juguw kɛ k'a fɔ ko n bɛ salatu kɛ ayi ni maa o maa y'o kɛ fala yamanu makra allahi illa alqawmul khasirun maa si tɛ limaniya Alahu Taala ka fɛɛrɛw n'a ka dabaliw la fo n'a kɛra maa pɛridilenw ni maa bɔnɛlenw maa o maa ka baara bɛɛ ye kojugu ye k'a fɔ n bɛ n jigi da nin ko in kan ka ala kota kɛ laban ala b'i bɔ sira ɲuman in kan dɛ mais i ye min fɔ daminɛ na k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye salatu caman kɛ parce que n'a fɔ min y'a ka baara ninnu fɔ Ubay ibn Ka'b a y'a ka baaraw fɔ a ye baara tila 4 ye fo Mamadu ye a fɔ a ye a ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ salatu a bɛɛ kɛ salatu wala tukfa hamak wa yughfaru laka dhanbuk bon ni jurumu ninnu c'est-à-dire jurumu bɛ yen a bɛ se ka kɛ waati dɔ la jɔn seli ye wajibi ye i kan c'est-à-dire i bɛ seli i b'a yɛgɛ bɛɛ i t'a kɛ comme il le faut i bɛ waati dɔw seli waati dɔw bila walima i tɛ seli a waati la sun fana o t'i bolo ba la peut-être kuma dɔ la bɛ sun kuma dɔ la i tɛ sun fana sunkalo kɔnɔ ala ye se k'i ye nafolo fana na i m'o jagabɔ i ma taa iji fana na bon ninnu ye jɔn ni Alahu Taala cɛ jurumukow ye ale se kɛzari bon i b'a sɔrɔ fana i bɛ tɔɲɔni kɛ n'a fɔra k'an bɛ tɔɲɔni kɛ peut-être an bɛ bɔɲɔgɔnw tɔɲɔ i ni mɔgɔ min bɛ sigi la i b'u tɔɲɔ i bɛ mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ i n'a fɔ i ye riba min fana fɔ o fana i ni adamadenw muamalatiw ye bon yughfaru laka dhanbuk i ka jurumu min ni i y'a kɛ jurumu min yafa o jurumu minnu ni olu yafali fɔra yan o ye ni ala cɛ jurumu de ye walima hali ni maaw cɛ jurumu b'a la sɔrɔ t'o yafa o sa a Darame dɔnnibagaw y'a tila dɔnnibagaw ko jurumu fɛn o fɛn yafali ko bɛ fɔ k'o bɛɛ ye ni Alahu Taala cɛla jurumu ye ko ni maaw cɛla ko yafa man di dɛ dɔw ko ayi ko Alahu Taala ka fonaseriya yɛrɛ bɛ boli i kan ala bɛ se ka salatu jurumu ta a tigi ka jurumu yafa togo di a ma ka e yɛrɛ ka jurumu yafa mais a kuma fɔli o cɛ man ɲi min fɔ quoi bari n'o fɔra mɔgɔw bɛn'u ta kɛ mɔgɔw tɔɲɔli ye k'a fɔ ko n bɛ salatu a tɛ nafa ɲɛ a tɛ nafa fosi ɲɛ i ye minnu filanan ninnu ta ne yɛrɛ t'o kan
peut-être ale shegu ka minga wafatu fo ale ma bla kuno ka fo ale be riba ko ke ka be solo kala kala ka ko bo ya fa no ala grade nana ko ma ge masiko ka masiko ka me ko ngani ata ibolo ateta nyere ka mo ko na folo dun ka fo kibe salatu ke ko ala bo o ya fa ala to ya fa amo fo an la nyini to yi an la nyini juma jurumu mini ala taala che wa na ma ke kabaira ire don maga do ko tin refa kuni kabaira do ko ya fama o ya fama ditane figa bla no la wal mai ga tubi ga boala o koro juma e bora ga selim fosta e gi tuku ga sel toy ka soro ga salatu ke ay ko salatu to ya fare ni sel juru saral damne sansa yi sel hagem to ya juru saral damne ma se ga be sara me ko ya damne o ala se ga ya fayma igunte jagabo ina na jagabo damne yi wati min bla ibe ka segin kibo jagabo be tawba yo ima bo o kalama ko o be tawba yi munun ke sa ala se ko o yafa parce que tubira be fe ka segin ko tubira be se ka ibe fe ka segin ko oui yesun igun yesunjo sa ibe ka sun juru sara damne yi agem bla ibe ka fo kiba juru sara o ibe ka salatu ke e tamun bla ni ma ke ala ta rabo juru mu yafa o tan bari akun kan ka ke wati mina juru ya bla lim ke o fana juru mu ne ala ko ka ke wati mina e ma son ka ke wati o juru mu ne sa ibe ka juru sara min ke ala ta rabi ka juru mu don yafa i bana ka ke tamin gono oui ala bo juru mu yafa ko juru mu ne kodo mais ki banga yere ke ka fo ki be salatu ke ko juru mu te yafa re ko ni ma farati be sa laban o juguya kan o juguya ala kan kisi o muso do kumbe ale fana den kumbe akumbe ala kota ke gabi abe islamaya bara ubeke muso yin den ladi karsa bonina aye ka tun ni mite bara nyuma yere de maso ala na den ya shi dogo mani den na fatu den fatu re tara den shudo bari ba kalama abto ka kota munu ke babu don islamaya to chamante buiga kota nunu kalama bana na ye sugula den mega lazaba dugu jara do fara la baka fujunu ga den ko la ay du o chaman ke ga saraka chaman bo ama teme wati nun kunguru ni wareka anana sugu ga den ye tuguni den men nema chela alafiya lindo abi lafiya chela abi nema chela bari ni maye shuye tugumna sugula shuga la halabeti abeti achama ni yaye min banaleno o magobe sadaka chaman ni yaye min lafiya luna farkolo beba to yala o koro ko be nema la o wati no anana din farkolo beba to yala din lafiya luna kaburu kono ako dema ke ni soro to godi ne chien folo ibi ga lazaba ne rama segi la jere nga flana na fle nema chela dingo dore nana anga kaburu dona ni daleno yoromna o tigi yere fene o fana dansa go ma ayere kana o fana ba ayere kunto on ko sebeni ala kutawi anana joy kaburu laje kali labani mina ketan to yala nunu daleno yoromna ale fana mina labanta ayi miro la asigna ala taala ma jona ako ala nebna salatu ke ala karaga ikan ke hadiye ka ke hinay mawo ma fleni ne senjo no yorom kuna kaburu don fe on fe be no ala ke hinay ka sa bela jelema ikan salatu ke hadiye ka di ala karama ay salatu ke chien mugani ala kiraka achen ayre bi ala ko tamna yo bedabla yoro la tubira ka sigi ala taala ma ka salatu ke chien muga ko ka salatu mugan ko so ka on bedona o nemari la ya ma mugo mana ta kaburu kono ube salatu ke ala kiraka bega ni salatu hakeke bari ube ga nema nyini ke bari ala kiraba fa sallallahu alaihi wasallam ba fo istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al ay yafanyini aw balmakay sisa abna nyininga abna nyininga ani yafanyini aye yafanyini tugo ya kelema fo on yere ba do qur'ane kadi Allah ta'ala ka qur'ane do ini Allah ta'ala che ami ala yafanyini no aba fo bega fatiha kala shin kelen ka salatu ka ala kira ka shin saba ka qul huwallahu kala shin tan kelen bari riwaya do nanu lani mami qul huwallahu kala shin tan kelen ka ka hadiya kadi kaburu kono mugo ma anema be sa bela jelema akeku yeni kone nema soro ni chenga salatu re
istaghfiru li akhikum ay yafa ɲini aw balima kɛ parce que ni t'a somɔgɔw yɛrɛ dɔrɔn ye ni t'a somɔgɔ ay yafa ɲini aw balima ye balima silamɛ mɔgɔ minnu b'a accompagner ka taa kaburu la olu ko don ay yafa ɲini aw balima kɛ a bɛ minɛ insha Allah an y'a jigiya k'a bɛ minɛ an ba Aisha a ko sen dɔ la radiyallahu ta'ala anha ala ma jana ka bɔ a ma a ko sen dɔ la ale tora a bɛ ka fini dɔ parata a bɛ ka kalan ni miseli a kɛra su fɛ su min kalo kun bɔlen tɛ a su ale kun kɛlen don ka lampa minɛ fiɲɛ fɛnɛ bɛ ka ci fiɲɛ cira lampa yelen nana sa sɔɔni alakira nana sallallahu alaihi wasallam alakira donna o y'a sɔrɔ ale ka museli binna ale bɛ k'o i tɛgɛ ci ɲini dugumakolo kan walasa a tɛgɛ ka se ka da k'a ma se k'a ye alakira donna o ni yelen de donna ale ko ma adwa wajhaka ya rasulallah fɛn ba yi ɲɛda in jɛya dɛ alakira wa a ye tajubu de kɛ alakira masa min ɲɛda in jɛya masa ye fɛn ba k'i ye koyi ya rasulallah alakira ko ale ma a ye miseli ye a ko ne ye n ka miseli ye sisan ne ye ɲɛda de ye ne ka lampan sara e ɲɛda min donna o yelen de so limɛr ka so bɛɛ kɛ yelen alakira y'i kanto a ma alwailu liman lam yarani yawma alqiyama ya Aisha a ko bɔnɛ ni yangata bɛ maa ye maa min ma ne ye alkiyama don maa minnu ma ne ye alkiyama don o b'a yira ko ja ko maa dɔw tɛ alakira ye a bɛ dogo dɔw la joona alkiyama don alakira ko maa min m'ale ye ko bɔnɛ ni yangata b'o ye alkiyama don ala ka ɲɛda kan amina o de la n'an bɛ dugawu kɛ i b'a fɔ ala ka ɲɛda kira kan alkiyama kun ye nin ne alakira an b'a Aisha y'i kanto alakira jɔn bɛ alkiyama don k'olu tɛ e ye a ko albakhil bakhilu de tɛ ne ye alkiyama don an b'a Aisha y'a ɲininka tuguni wamanil bakhil jɔn ne ye bakhilu ye waman huwa albakhil jɔn ne ye bakhilu ye k'olu tɛ e ye o bakhilu na sugu jumɛn ye minnu ka nafolo caman b'u bolo n'u t'a di u somɔgɔw ma u t'a di silamɛw ma olu le ko don wa bari bakhilu ye nafolo caman bɛ maa dɔ bolo a ka nafolo maa si t'a dun ayi a tɛ di a somɔgɔ ma a tɛ di maa wɛrɛ ma bakhilu dɔ bɛ yen o ka nafolo bɛ di maa wɛrɛw de ma wa a bɛ kɛ ala kota sira de fɛ a ka somɔgɔw tɛ nafa fosi sɔrɔ a la nafolo caman de b'a bolo ala kira ko n kan t'o bakhilu ma a ko e kan bɛ bakhilu jumɛn ma a ko albakhil alladhi idha dhukirtu indahu lam yusalli alayya n kan bɛ bakhilu ma ni ne tɔgɔ fɔra a kɛrɛfɛ kuma o kuma a tɛ sɔn ka salatu kɛ ne kan n kan b'o bakhilu de ma o de tɛ ne ye alkiyama don olu de kungo bɛ gɛlɛya ala b'u dogo ala kira la de a kana se ka surunalidonni k'u ye bari ala kira ko sallallahu alaihi wasallam shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati ne ka surunalidonni o bɛ mantonw de ye manton min ye jurumunba caman kɛ a bɛ d'olu de ma o manton minnu ye jurumunba caman kɛ ne ka surunalidonni bɛ d'olu de ma kabayira jurumu a bɛ surunalidonni k'olu maaw de ye ala ta'ala bɛ yafa u ma ala kira kosɔn a kɔrɔ tɛ k'a ka kabayira kɛ dɛ mais a bɛ di kabayira jurumunkɛlaw de ma dɔw y'a kɛ ka ban ala ye dɔw jarabi ne nin ko ninnu ye o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen bɔ o ko in na o tuma salatu kɛli o ɲininen don an fɛ sɔni an ka fara bakhiluw kan ni maa min bɛ salatu kɛ ala b'o tigi tɔgɔ effacer ka bɔ bakhiluw cɛla e tɛ jate bakhilu ye bilen n'i bɛ salatu kɛ ka caya dɔrɔn i tɔgɔ bɛ effacer ka bɔ bakhiluw cɛla e tɛ karisa tɛ bakhilu ye Busayri yɛrɛ bɛ a b'a ka kitabu in dilan a b'a dilan waati min na o b'a sɔrɔ bana de y'a dɛsɛ o ha mu'jizatuhu ala kira in b'a kɛɲɛ ko min kɛ o ye tɛmɛli kɛ tile la ni tile bɔra yɔrɔ tile tɛ dogo ala kira bana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ustaz Abdurrahman Ismail Dramé mi foka i barkada ambal islamé wala de kumbe ambudu kuma so kono no ya ko radio man radio shonde jumondo mayna no ela Ismaila Dramé ala ka hinala o dinge do zawiya la e nyarela amba yere ka téléphone numéro dia mo ka dine ni ngalu ka mando ye 79 05 15 39 79 05 15 39 bi wolonvla ani kononton fu ani duru
15 39 duwawu minnu kɛra ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye ala ka korosuma ala ka jamana ye ala ka bɔ juguw bolo ala ka bɔ janfan kɔnɔna na k'aw fo k'aw barikada aw k'an bɛn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio